Balimaw alinya kuma très urgent. Balimaw ala sago au sago. Assimi Goïta Mali contrôle be ka klala bi. Malion Assimi be woro mina bi Assimi to Mali tena nya soro de mena révélation chaman ke aw yebi. Malion Bela jelenga koloshili ke Assimi Goïta be woro na bi. Ma fo transition damena ni yoro takulo kunkai. Mais ambe woro mina bi. Yoro kelente ko malom sika foko alhamdulillah yoro kelente awa Mali contrôle clanche bebe ka babulo bi. Mena klaka do révélation fana konana. Assimi tesi aboro na biya tesi asira dana ame munyina fe nabi si aka fanga bla billahi atesi na turai na nyana bulu na nyana Assimi Goïta bulu na ene kare kuna ka daji tu nega nele seko tu ngarabe ka kuma be bidati fana biye vendredi 24 avril 2026 bela jelen ki akili to datina awaka video garder wala atesi atesi ka da komika Adamade Europe bido ibebo, mais Adamade ni daido, itebo, anga janga Assimi Goïta re kuma kana je follow. Aba ketode. Anga Assimi re kuma kana me follow. Je suis jeune au même titre que vous. Et si j'échoue, c'est toute la jeunesse malienne qui a échoué. Et échouera maintenant. Malion. Aye ni fo domina ne seko tungara kashira. Ben le cerveau kashira. Aya fongo ngona ma changé hal nanga fembe de beta da fanga Assimi deme Assimi kana échoué wallahi mama ta faso fait ala ti fait mama ta faso fait ala ti fait wallahi billahi Assimi tisi ni quraneche atisi afla dande la ne de afa na bia se baka dade mbetiki bidati ga biye vendredi 24 avril 2026 beki akili do tatina na Assimi Mali bo dingen kono amna segu tungara ka daji tunkuma abenala chatisi mena mu fanyana muna nyafo ngatisi ngadalu de bembulu yara koko awdalebe alala n'est-ce pas ala e munde fo aramadi kana jamfake ala e fen haram kata fe jogo kolo fe be abebe Assimina Malion Assimi be fangata domina Malien be kumba fe ay jamana jumeni ko o jamana mogo munu ye jamana ci nana fangata ko do mogo kele ngole kono gere ela kenulu ka je ko ka jamana bo dinge kono abina fasa no Bassirou Diomaye Faye Sénégal président ata Macky Sall ka mogo koro ta kana no e kale be Sénégal kora jongo bi se ka kera ou bien capitaine Ibe Kata Blaise ka moko korota ka nanayi et ça se ka jamana non Assimi be ko deke mena do détail ou fana ka fayana anga na sécurité ko ta fanfela la yoro cité bi koro kay courant be ka tege bi courant tege tiete muso te Assimi de dum Assimi yere wolo tene muso ou que ministre ko Assimi ne be ka courant gérer akana baga edem made Assimi ne be ka courant gérer bi courant te Mali bulu bi Malende bela jele ka sebe kada courant tambulu jibe ka commencer ka décebi insécurité do de be ka farakambi ala ma deli ka président Kolondi Mali makatema Assimi Goïta kan Malion avec ala ya fo hala nga mogo baw munu kunte seli adamade baray janfay ala ti nyesuma dima adamade baray ibise ka mogo kelen janfa bise ka mais ka mogo ni fun janfa e ka baray rega ke janfa ya ite here so billahi tallahi Malion Assimi Goïta be fangata domina il était le président le ala fenga mudi Assimi Goïta ma amadi Soundiata Keita ma ala chansi di Assimi Goïta ma amadi mogo chama nebe kuma ninga daludi mogo Assimi de transition damina la mogo munu kumbe première ligne ya bedon kasola abekele mogo munu kumba nen kunu ayta bubu mabel ka video koro la je ayta Abdou Niang ka video koro la je do ba foko non o ye video koro de a changera o kuma la derani de kundo o kumbe kuma domina derani de kundo ou ma changer ko parce que ko faso ko do ou changera parce que ou ka intérêt de bala bon ni ya farafina te tanya fe na nyona su de do bila italai émotion ça dit que orgueil mal placé Assimi Goïta be ka fanga marana somogodi
Mali yo secteur fefebe Assimi Goïta ka Aïta Kouliba a keleme ka somogo de nommé Fambe. Assimi Goïta keleme ka somogo Assimi Mounke ma famille Mounke Mali présentement délicat dans l'histoire du Mali koyake. Mali sanu be ka chouenbi Assimi Goïta na ka clown de be ka dou. Assimi Goïta Modibo kone sanu nunu anu somogo anu tsunguru anu ka fon. Na fora aw nyana Malien ko batulu nyang ko Mali be avion loué batulu nyang de ma ni Assimi be voyager bi abeta avion loué batulu nyang de ma ka tla ka war saray ne a fodo mogo mané soso ni mogo men soso ba avion photo botuguni koronya kelindi ni mogo men soso be avion photo bo avion de be batulu nyang bulu terusu yanga avion jeni Assimi mo avion a remplacer de Assimi avion de sangada sunguruma ka to ko loué ko war doma munu ye kele ke ko lu den kerefe kanani sunguru bawi ka wali muso mena u cewla hali boli sona te songa wali muso mena cela ala anga mogo baw anga mogo ba fefe temena am mogew am tloma sama olu shima komika awbe ko kay o mogo kala no no lendo u kasa bolendo ol de bi ni sigi ko be kuma ndambe koka awo andambe mu yo chien fodi andambe mu yo o klelinya di andambe mu yo horonya di bo horon tenunu yi u klelinte awo be galon tege bet kele nula po olde be bobi aw ni ala na krache ni malite abdu nyang do kanga kuma o non de mpiya aw ni ala na krache ni malite bon et aw somina ni ko ina départ damina ben le cerveau kuma fa nga jango la me fo tegere mugui galodo ambe sayno fe galofi o fora checha maya anyaga minu bolo tekele baye ala ka barka do la Aïdara une fois bon nous bina domina ni Abdou Nyankele nu mogo were mena obetla ko du supporter bon ben ñu la somi ango ro fana la je iri mer la me appel la me ibe musoro kono de muso ci mogo ma yan fe ni yan fe ko fitinu mu mankiri ka kreyo ni muye uga joko amega nga jamana nyini mami nyokolo kulunga de be kwa ne nyaba kulunga de la ko wallahi ne nyaba mina de kulunga de ne ba fo ngwere revolution woni sans pado mon Mali est 15 pas de les 15% de la lutte en sera pour réaliser mais je constate que les gars sont en train de vendre la peau de l'eau avant de l'abattre uma warafa mais o beka a wolo tere mais ko na nya faga ama golo dinna ama keta mo nyagarle no mo golo ko kele gaena de wallahi ne mo ni ga wa ko Mali kele gaena e mu yede mi yere be sina sisa mo la ngolo tanu mo ko ba kele aklo ben na de o almami o de bangene no Mali bono o be amtami no ta wi jamfa o de bangene no bi Mali kono amgolangulo takubolu yanga fube kuma iri mer voilà ukumbe kan ndeka digira bella c'est-à-dire ubeka mat so yan toro yan ye munda kan ali terrorisme ma danka tiante ya fuma quoi ni fanga nyana ni mogo duru nunu bulo na fanga nyanu bulo Malien na esegu tungara ka fuma ko tu wallahi atinya obulo billahi na usigile me babe chamanya fieya ambe geleya yi abe juganu kongo ba kli na simi na fanga na ya keherala ka Malien sagoke aga folma ko tu ay bidon garde de ne se guto nta ala ide mais ala e mun fo ala ko ate mun fe ala e fefe na be ala dimi asimi abeke ay ala janfa ka kuma kan janfa constitution kele mu ayere constitution mi gla o fana janfa e ko kebe fe ka ke anga mogo bawye kanga siganga korole ma ha kuru kan fuga la char de kuru kan fuga ka fri ka o char de kuru kan fuga o be ka bu damina o daw tekelembula die be tekelembula anga benga kuma to lame o dona de law munu ye révolution ke emay alu ye nomination mi ke sente ko na la jeke alaje nous be fou goto c'est des traîtres ima ube yelema la kuma be ou ye changement mi ke ano sans agrebo aw kana nyade aw be changement ke fo ka sege billahi aw tinya surala parce que vous êtes des malhonnêtes indignes billahi nunte horoni hal uni mogo ya damina una shima la ba uni mogo ya damina ka damina na ashite bi
Mounou flè bi olu nana milliers ne la de. Olu mogo première aranke a cité bi. Mogo mounou kume jamala bobi. Mogo mounou ye djela soye bi. Ya be janfa. O kumala abulo ka be kodone ala ya. Ala be sinoa. Ben flè kaso la bi. Shogal be kaso la bi. Olu ye moun ki ya metla ko yira la. Nga ben nga kuma to la me. Ode information mali kono. Le plan ni tangaye. Wallahi ni tangaye. Ça va nous conduire à l'échec. Ben yafo. La révolution n'a pas droit à l'échec. Anya kunama mi sorobi mali répéter le do dunya fambe. Anga nga avancer de quoi. Mais mi be sénani etan. Ninte quoi. Oui, ninte afleni. Ayafo, uyamene. C'est-à-dire, c'est des animaux, c'est des sauvages, c'est des idiots, c'est des bêtes, quoi. Ou différents, ou warlama de l'ondre des. C'est-à-dire, il va falloir malien démontouiller, quoi. Mais il sera les derniers. Malien, on te sera si. Non. Politiciens ont besoin de oui, tiens. Politiciens ont besoin de oui, tiens. Mais un mandat, ça va foutre. Mais, ah oui, tiens, au cas où les politiciens ont mais à tefse kafo. Avec un mora avec les armes. Mais dondo là. Aïe, Moussa Tarabeka fanga ne oyo, nga faran aouyo. Billahi, na ye erreur kelen ke ka se intouchable do mamalla dungudu ni jama ko fiu. Ou va faut passer nalo mawde do, ou va faut ko be mogo maîtriser ni marfachi wi. Aba to la to rasurase, abe ka surase munum bla ko ka malleon marfachi malleon na ni korana ci olbe tagaw mine kaw siri amandaji toka. Na ma ka fuma tout. Fona ni mogo be muruti tout tard mogo be muruti. La situation ne va jamais rester. N'était pressé ou. Ne sigile me ne be flel ron la. Moi je ne suis pas ne ba do itesi. Munu dala la o munu madala ne ba do itesi. Ima ne te kan kungolo ne lafiya lendo ne be klasa meta shewro nyimi nganda ka shinoko. Gela tene ka be munu me malla ne be ko de défend. Sinon foi. Funtenten na cour ne ka courant tegelente. Ne be nga courant shiga mene foka duguje. Proje me meneka. Ne mago taw ka foi la a benala che. Ne a supporter ne ma supporter ne balolindo. Ah oui. C'est tout, hein. Mais ne be mou fodron, ne be fenga jamana ka nya drone. A benala che bet kera la. Bet kera aula ben ala la kache parce que aye jamfantudi. Aye fen ka ya be ayanga sanu chouin. Uno déterminant ka aw yo aba fa anya war ni war soro de aw de yo abe ka ta war juruta bangi mondial ni fauna. O bera o be ka foko war be ka soro maliko o kuma la war model jumene du. Mon ne comprend plus rien. Et puis ni be kuma gele fo mbalio ngina, ni be fe jamana ka ta nya fe. Ibe fen folo mi ke o ka jamana de on fara ngo ngani. Mais aïe jamana jumé divisé les mots 2012 Mali ça n'aura ni coup d'état que 2012 mogo tara cheta que place ou no fait Ouagadougou au caradro et rebelu ye Mali yoro tlanche be mine kanto kelela bon sorasu be koko la farafaral de bi sorasi ma deli ka Malion fara ñokon kan jamais auto militaire ka langage c'est pour cela au moins fanga la quoi wallahi billahi ta'ala militaire be de au moins ATT mogo fara ñokon kan o tieni nse ka fo Mali militaire be ATT fanga ta dona ka Moussa Gen wallahi ATT ka conseiller clanche be kuye civilu di ama son sorasu daka don tululati ayira sorasu la taka caserne ngono aw nana di abe kolosil de la abe fe ka fen be contrôler hali mogo be dumunu mun ka be fe ko be contrôler ou be sranendo aw ba worona be jatike be ningu faka hali ni fian tira ou jabe teke bon plus c'est dur plus ça dure plus c'est dur abe janya awabe gele obulu gata feli parce que abeto sran de la abeto mogo mine de la donc la beta mogo do mine a jama be bo ni jama bora dunkele jama te joble mogo kumune sigili no ni mogo bora na la o ci dongo da ka marafa kiseke ka mogo fla mogo saba fa kaula abe tika wer la odun o de erade Moussa Traoré so Moussa en ne kamale na ka Modibo Keita mine ka barado bedala ko machite kuma billahi ma o kuma damne dron Moussa commencera ka do mine lula ina fa be ka kechuko aga ntela bande be ka la jedu vous êtes des bêtes Moussa Taka abise ka fara ka tema Moussa Traoré ka la ilaha illa 23 ans de dictature donc le ndora ka fanga d'Afrique mogo fanga marani galoni namara ni kurutu ye a bela banchoko jugara mali kono o ma lison di awma ibe kana ka Malion chafa ka Karim Keita na ka Gernado ta ka fanga duma ibe kala ko la bana jugo jume mama de Mali janfa benala na krache ala tatuida hal ni asimi bor ay fleur ma be ali manjambe ibe ka be bindum na manjamba ka oteka im asibi jelma ka gobi ko wulumsoni bobi bet kelendo ila mbora ko de fo Malion ngenam donc o de kundo aka be ciao